Maliko kan an ka foli be bɛɛ lajɛlen bi ye tarata ye juillet kalo tile 26 bi amina kibra mun lasaw ma o de Mali finitigilakaw olu jigina Medina kura sugu kɔnɔna la ni ka taa lakana baaraw olu dɔw kɛ yen nɔ kibara mun sira ma olu ye a yɛrɛ ka fɔ karido juillet kalo tile 24 Mali finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiw olu taara Medina kura ye sugu kɔnɔna la ni o ye suguni kura ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la musobugu fɛnɛ ni ka taa lakana baaraw kɛ yen nɔ o baara ninnu kɔni senfɛ u ye u tɛgɛ da mɔgɔ 63 kan ni a yirɛlen do ka fɔ ko ni mɔgɔ ninnu kɔni ye sigana mɔgɔw ye wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ u ye fɛn caman fɛnɛ minɛ yen nɔ fo ka taa se moto 2 ma jakarta kelen ale ni TVS kelen ko wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ ko u kilala ka BC 4 minɛ ni yɔrɔ in na marto 12 o bɔra ni yɔrɔ in kɔnɔna la Mali sorasiw olu ka tenue o complet 2 bɔra ni yɔrɔ in na yen nɔ ale ni olu ka fugulanw ka fara muru 12 fɛnɛ kan ale ni fɛnmisɛnnin dɔw fɛnɛ ni polisi ninnu olu ka ɲɛmaw olu ye a yɛrɛ ka fɔ ko olu kɔni ka ni baara ninnu kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ko walasa cogoya min na ka se ka majugu ka olu kɔni kɛlɛ ka bɔ mɔgɔw senkɔrɔ walasa adamadenw olu ka se ka lakana ale ni u bolofɛnw u ka se ka u ka adamadenya k'o kɛ hakililatigɛ la k'aw ladɔnniya ka fɔ polisiw olu kɔni ka baarabolo min kɔni tɔgɔ ye ko coup de pied dans la fourmilière ko ni wulikajɔ ninnu o bɛ don o kɔnɔna la an balimaw ni kibaruya ni tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ